Salam la famille, ni mɔgɔ kura de i bɛ se k'i abonné nin chaîne na an bɛ to ka u ka information di yan donc an bɛ kuma u ka actualité ani fɛn u ka transfert ko caman an bɛ kuma olu bɛɛ la an bɛ kuma o bɛɛ lajɛlen kan donc comme an yɛrɛ b'a dɔn cogo min na Dadji Samaseko ale ka mariage kɛra ka ban donc an b'a fɔ a ma ko félicitations et bonne heureuse mariage donc an b'a fɔ Ala k'o kisi nafolow ma Ala k'o kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔw ma Ala k'u ka foyi mɛn si la Ala k'u kɔrɔ ɲɔgɔn bolo Ala ka labanko ɲuman d'u ma Ala ka bolo ni sen bɔ a la donc an b'a fɔ ko hɛrɛ menace toujours donc la famille an bɛɛ ka jɛ ka dugawu souhaiter Dadji Samaseko ani madame Samaseko ye donc ko félicitations donc bɛɛ ka dugawu k'u ye ko ma nɔgɔn donc information video tɛna janya donc an tun b'a fɛ ka kuma nin bɛɛ kan donc a mariage kɔni kɛra et puis fɛn ye Mali joueur an ka joueur ninnu caman tun bɛ donc équipe nationale la hali joueur kɔrɔ ninnu dɔ tun bɛ donc u bɛ balimaya kofɔ donc u bɛ dɔn kofɔ u bɛ sinjiya kofɔ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kofɔ u bɛ kelenya kofɔ donc o diyara n ye kosɛbɛ donc nin de ye maliyɛnya yɛrɛ donc a kuma man ka caya quoi. Merci beaucoup la famille donc ni ne tun ka bolo ka d'aw ma aw kana ɲinɛ ka video lajɛ ka partager k'an bɛn waati wɛrɛ ma donc an bɛ yan dɔrɔn ka balontan ka information fɛn bɛ yan donc an b'olu bɛɛ lajɛlen d'aw ma aw kana ɲinɛ ka video lajɛ ka partager donc o kelen dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo quoi donc ni ye mɔgɔ kura de i b'i abonné nin chaîne kan kelen dɔrɔn donc la famille an bɛ ɲɔgɔn bolo o de donc merci beaucoup donc nin de tun don kuma tɛna caya quoi donc ni information dɔrɔn ne tun b'an bolo bi donc merci beaucoup aw kana ɲinɛ ka abonné quoi ni ye mɔgɔ kura de dɔrɔn i b'i abonné yan et puis i bɛ se ka partager groupe fana la o bɛ d'an ye kosɛbɛ pour que k'an dɛmɛ an ka baara kɔnɔna la cogo min na o de don merci la famille.